Warahmatullahi wabarakatuh. Mbi an baden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ n ka dugawu ani barika da ni waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Sidiya ni kɛnɛya alabanko ɲuman lafiya Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an sago d'an ma, Ala k'an jɛ ɲɛ, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, Ala k'an ka dɛmɛbaga ye. An karamɔgɔ Ala k'an na dɛmɛ, Ala k'an na kisi, Ala k'an na wasa. Jugu minnu bɛ an na la Ala de b'o dɔn. Ya Rabbi Ala k'o dɛsɛ an na. Jamana in Ala k'a kolo suma, Ala k'a kisi, Ala k'a lakana. Jamana in Ala k'a taa ɲɛfɛ. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama, bi don yɛrɛ hɔrɔma kama, sɔli ala rasulula. O kɔ silamɛw n'an bɔra yen, groupe minnu tulo b'an na sisan, an ka foli bɛ bɛɛ ye, an ka dugawu bɛ bɛɛ ye, an ka barikada bɛ bɛɛ ye, an ka waleɲumandɔn bɛ bɛɛ ye. Siti ninnu karamɔgɔw, a dɔnnibaw, a kerebaw, ayiwa an ka foli ani barikada ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. A balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden don Ali Sangare, Mali kɔnɔ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la, min faso ye Joyila mara Ngolobugu komini dugu la min ye Sirakɔrɔ Jɛda ye. Ala ka diinɛ lasebaa don yanni Ala ka wele k'an sɔrɔ n'o ye saya ye. Bi ye don min ye an bɛɛ b'a kalama cogo min na, groupe bɛɛ n'i ka sariya don. An bɛ site min kan sisan n'o ye Sanayɛlɛ groupe jamakulu ye. Olu bɛnna ka ko ni Ala sɔnna dimanche donya fɛ ko ka to ka serifiw ka kisa dɔɔnin bɔ. O tuma temps ti anw bolo k'a sababu kɛ baara n'a cogoyaw ye, k'a sababu kɛ baara gɛlɛyaw ye, k'a sababu kɛ an ka courses ni an ka voyages ni jahadiw ye. O tuma u mɛnna nɔfɛ kosɛbɛ ko n ka dakuruɲɛ 2 fɔ site in kan. N y'a kanu ka dakuruɲɛ 2 fɔ site in kan hali ni waati ma janya, walasa u ka kɛ dalilu ye an bolo diɲɛ ani lahara. Groupe minnu fana tulo bɛ n na sisan, yɔrɔ o yɔrɔ la n ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn n b'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Groupe V Ali Sangare a jamakulu bɛɛ lajɛlen tulo bɛ n kan na nin saga in na. Groupe Sɛrifula Kanu o jamakulu tulo bɛ n kan na nin saga in na. Groupe Yɛrɛdɔn Hayidara, groupe Afrique Mamadu Dinɛ jamakulu, groupe An Danbe, groupe Maya Baro émission, groupe Jabli Wurusi, groupe Dɔgɔnɔ, groupe Filaw. Alhamdulillah groupe caman tulo bɛ na sisan olu bɛɛ sɔgɔlen don nin groupe in na. O tulo bɛ na nin saga in na sisan. N ka foli bi a siti kama bɛɛ lajɛlen ye. N ka dugawu b'a bɛɛ ye. Groupe Ansar Dini International, groupe Ansar Dini, groupe Mburu Ansaro, n ka foli bi bɛɛ ye. N ye min tɔgɔ fɔ, ma min tɔgɔ fɔ, foli ni barikada bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa dakuruɲɛ 2 ko k'o fɔ ahlu bɛtiw kan n'o ye sirifiw ye, kira somɔgɔw. D'abord n bɛ kalan daminɛ yɔrɔ min na o ye taga ɲini ye ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. O min kɛra farala kɛnufɛn ye Alahu subahanahu wa taala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. O kɔfɛ n bɛ sinsin Ala tɔgɔ barikama ye, sanfara 7 ani dugumafara 7 daba ye Ala min. O kɔfɛ n bɛ kisi ni nɛɛma ɲini Alaba in kan, a k'o kɛ dabɔ la sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu taala wa sallam, a n'a sodunki sanumanw, a n'a sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli an bɛ sɔlili u kan. Silamɛw n'an bɔra yen sa, bonyamasegin ni waleɲumandɔn ni barikada. Le remerciement et la salutation secours vers notre guide spirituel, a Seyidi Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara. An b'an ka karamɔgɔ fo k'a barikada k'a koɲuman dɔn. N'an bɔra a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ ye. N'an bɔra yen fana minnu ko k'u ye karamɔgɔ juguw ye an b'u fo k'a ɲini u fɛ k'u jija u ka baara la. Chacun a son petit métier. Bɛɛ n'i ka baara mankanmani don. Minnu ka baara ye an nɛni n'an dɔgɔyalen k'u k'a wa ma dɔrɔn. U kana segin u kɔ fiyewu, u k'a da kan. Bɛɛ n'i ka métier don. Minnu k'u b'an fɛ fana u k'o sɛbɛkɔrɔ fana kɛ. Bɛɛ n'i ka métier. Ɲɛnamaya ye 2 ye. N'o ye ɲuman ni juguman. Mɔgɔ min ko k'an k'a dilan, minnu b'a dilanlen fɛ u bɛ fara i kan a b'a dilan. Mɔgɔ min ko k'an k'a tiɲɛ, minnu bɛ fɛ a ka tiɲɛ u bɛ fara i kan pour que k'a tiɲɛ. Hayidara ko a b'a dilan, anw minnu b'a dilanlen fɛ an farala k'an b'a dilan. Hayidara ko a b'a dilan, o ye groupe kelen ye. Tiɲɛnikɛla ninnu ko k'u b'a tiɲɛ, minnu ko k'u bɛ fɛ k'a tɔ tiɲɛ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka tiɲɛni kɛ. Bandi chef ni acteurs o de ye film ye. O tuma film bandi chef ye mɔgɔ juguw ye. Acteurs ye film tigi yɛrɛ ye. Acteurs ye Hayidara ye. Acteurs dɛmɛbaaw ye Hayidara dɛmɛbaaw ye.
opma bani shafu ye annani bawe ku ka wama beni ka mechedo namora islameu mina walada indamne yoro mina walada jandembulu ka soge wati chuye mi diku kono ni sagayna baraka bombulu voyage bala déplacement to ambembulu ni sagayna mais on a tabé comme groupe la de men no fait depuis kuna chini wa depuis kunu fana o beka fa beke message ni téléphone ci kawin opma ode kama nya kanu ka dokren flafo al no kundala ma janyam mbi fendo korofo ay folo ni ame ko sherifu mbi sherifu korofo ay ni ame ko ahlu baiti mo korofo ay ni ame ko aidara mo korofo ay ni ame ko sahabo mo korofo ay opma ni ame ko kureshiu mo fo ay ni ame ko hashimiu mo fo ay salama ya kula dale ni ame ko sherifu sherifu ye arabukan ni tuwakan bɛɛ sabu arabukan do mais nansaraw y'a emprunté ka kuma sherifu o tuma arabukan sherifu kɔrɔ ye mun ye sherifu kɔrɔ ye ko fɛn kɔrɔtalen n'a fɔra mɔgɔ ma ko sherifu o kɔrɔ ye ko mɔgɔ kɔrɔtalen o de ye sherifu ye o de la denmisɛn minnu bɛ madrasa la y'u ɲininka n'u ye kira ka hadisaw fɔ u b'a fɔ hadisul sharifu hadisa laban na ko nin ye hadisa kɔrɔtalen ye fo mɔgɔw k'a dɔn sherifu kɔrɔ tɛ ko kira somɔgɔ dɛ sherifu kɔrɔ de ye ko mɔgɔ kɔrɔtalen sherifu bɛ se ka ye fulaw la a bɛ se ka ye ayiwa dɔgɔnɔw la a bɛ se ka ye numuw la a bɛ se ka ye siya wɛrɛ la min tɛ ni si ye sherifu mais kira somɔgɔ bɛɛ ye sherifu ye sabu olu bɛɛ kɔrɔtalen don mais anw somɔgɔ dɔw bɛ se ka kɔrɔta u jogo n'u ka baara kama nka dɔw bɛ bi u jogo n'u fana ka baara kama mais ninnu ka maa bɛɛ ye maa kɔrɔtalen ye u jogo kama o tuma sherifu kɔrɔ ye min ye ko maa kɔrɔtalen dalilu ye min ye pour que k'i lafiya n'u ye kira ka hadisaw fɔ k'ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam o labanw na u b'a fɔ hadisul sharif a ko nin ye hadisa kɔrɔtalen ye o tuma sherifu kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye fɛn kɔrɔtalen o ye sherifu kɔrɔ ye o tuma ahlul bayti kɔrɔ ye jumɛn ye ahlul bayti kɔrɔ ye min ye o de ye kira muhamadu somɔgɔ o tuma kira muhamadu somɔgɔ tafsiri walawalalen ye mun ye kira muhamadu ye den 7 sɔrɔ a bɛɛ sara k'a tɔ to seda fatima ye kira muhamadu dɔgɔkɛ n'a balimakɛ n'o ye alimami aliyu ye kira muhamadu fa dɔgɔnin den de ye alimami aliyu ye a ba talibi den ye o tuma muhamadu y'a denmuso di a dɔgɔkɛ ma n'o ye aliyu ye a denmuso ye fatima ta ye olu ye den min sɔrɔ a bɛ fɔ o denw de ma ko kira muhamadu zuriyaw kira muhamadu zuriyaw les descendants du prophète Mohammed et les ascendants kira bɔra minnu na ani minnu bɔra kira la olu bɛɛ ye kira somɔgɔw de ye o tuma kira bɔra minnu na olu tɔgɔ bɛ yen minnu bɔra kira la olu tɔgɔ bɛ yen kira bɔra min na o de ye kureshiw ye kureshiw kira bɔra olu de la amena minnu bɔra kira la olu de ahlul baytiw ye kira muhamadu denmuso denw kira muhamadu dɔgɔkɛ denw olu de tɔgɔ ko el ahlul bayt olu bɛɛ tɔgɔ de ahlul bayt o ahlul bayt ninnu olu bɛɛ sherifu ye wa o bɛɛ ye ahlul baytiw ye mais anw ta ye ni fila min jogo ɲana ka kɛ ladiri i bɛ wele ko sherifu mais i tɛ se ka wele ko kira muhamadu somɔgɔ bon sherifu komi n y'a fɔ cogo min na o arabukan ye tubabukan ye sherif o fana ye tubabukan kan emprunté de ka arabukan singa k'a bila a ka kuma kɔnɔ a ma yɛlɛma fiyewu a bɛ fɔ o ma ko kan emprunté bon bamanankan na an y'a yɛlɛma ko sirifi bamanankan na an y'a kɛ komi sirifi donc o sirifi in dɛ o de ye sherifu kelen ye sirifi kɔrɔ tɛ ko muhamadu somɔgɔ nka muhamadu somɔgɔ bɛɛ ye sirifi ye ɔ sherifu in de ye sirifi ko ye o tuma mais ahlul bayti de ye kira somɔgɔ o de ye kira mamadu zuriyaw ye minnu bɔra a la o de ye kira somɔgɔw ye o tuma kureshiw de ye kira muhamadu fasolamɔgɔw a bɔra minnu na o de ye kureshiw ye kureshiw o tuma hashimiw de ye kira muhamadu ba somɔgɔw ye hashimilakaw olu de ye kira muhamadu ba somɔgɔw ye o tuma kira muhamadu ye kureshiw na hashimiw de ye ɔ kureshiw na hashimiw dene belebele fila dena min na o de ye ahlul bayti ye n'o ye kira muhamadu zuriya ye a bɛ fɔ o ma ko kira somɔgɔw mais an bɛ min wele ko hayidaraw hayidaraya in fɔra seyidina ali denw de ma a bɛɛ ye o maa kelen ninnu ye nka munna a fɔra o ma ko hayidara ko waraba denw jɔn ye waraba ye alimami aliyu
opma adde joni almami asan useni ani zain abdinaw una nyona wara ko mi munun togol la ko dole do befe o de ni mo flani kuma chamana opma ola olu minun togol la ko dole do awfe olu de almami aliu dewi opma almami aliu de wara bay sabu ay andago keleke ka badri ke ka toyfa ke ka mudalfa ke ka karanga ke ka birlizatil alami ke jine koloke olu beledele ke bay chekele mi ka sesro ka faga soro o de asadullah al galibi ala ye chamin bunya ka nyada bunya no almami aliu o almami aliu o de waray opma wara bele ba de wara mine wara de yowe o wara bayinde o de dena mamu no to de ko ay daraw ani atoko de ahlu bechu olu be togo kele ani shia kele ni jamu kele ni foyro kele ni pour que moko kasaka don opma olu ahlu bayti nunu kurane ko ala ko kurane kono inna atainaka surana inna atainaka likawshara muhammadu ala yere chamange kawsara ko jiddire ma bunyo kera fasoli li rabbika muhammadu sallim mogowe wan hari muhammadu kata baga ka soye ka alay ina shanniyaka huwa al-abtar muhammad jugu kwatigara jugu tachana jugu mogosara minu ngoku bi konya olu de konya ledo ko kira muhammadu somo ani kira muhammadu yere jugu asomo jugu kurane ko abbe kwatigara o baynata naka kono ango bla allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin ala kan neman kisi jidi kira muhammad mustafa ka ani muhammadu somo ja muhammadu somo ni anzomo mangao muhammadu somo na anzomo manga fo mo kan nyoro mbam kira ko sallallahu alaihi wasallam j'ai nommé Aliou le fils de Abu Talib comme chef. Dieu l'a nommé comme chef. Et vous qui accepterez que moi Mohamed je suis votre chef, Aliou est aussi votre chef. Hadith le Sharif ako ne Muhammadu sayyidina Ali ke nyamai ne tere ala yere de ya ke nyamai wa aw munu njana ni kira ka nyamai Aliou ya ka nyamai wi hadisa korotale mais sahaba e mui sahaba e mogo jenyogo sahaba e mui kira ka sahaba koro ko les compagnons du prophète Mohammed sallallahu ta'ala wa sallam kira jenyogo est ce que mogo jenyogo be kanu baya la mogo jenyo be jenyo nyumanyewa ai mogo jenyo be balmayewa ai mogo jenyo be teri nyumayewa ai mogo jenyo bisaka yi jenyo namfiki bisaka yi nofe opma kira ka sahaba nyuma umbe sahaba juguma umbe o lama fo puma be ngo ala ka yafa kira ma anasomo anaga sahaba nyuma ja sahaba juguma do be kira nofe o be dre anga kira blake anga yerata mogo mun mi nofe abeti janye baya koy ngubi no fe tsigu ge ngubi no fe do bi no fe no lo amaku yi toro toro bi aba fa alhamdulillah kira ga lebu ko sahaba do be mun nga barata fuyi kan lebu nyini kira la kira ni sahaba be misri kono dongale sayyidina ali kira ya wele sallallahu alaihi wasallam ka fu almami ali ma kinye be nanyi nafigi kan nafigi ce wa kale yira ali la dongale misri kono ama abebe kira ga misri kono be sahaba we apma ibado yoro la ko jam mo ko je nyong beteke ikanu baare masaba koroy les compagnons du prophète Mohammed menu faradro mogo miri bichinga be arjina kono la abeti chetambe arjina kono direct la ala yo fo be odo halo cheta ko fe choro be munu be arjina kono direct be adon hali ni ala ma do fo ledo wa ala yere do fo ka soro lu to ko mata yere sabu abe kitabula ko mogo minu nye udibiya keleke ko saba fa udibiya keleke kira no fe o kele min gele la ko sebe ko kira ko abbe kishi o kira kele ngo sallallahu alaihi wasallam ko mo mun badri kele ko islame mun yake ko abbe bi du aljina kono opma ko badri kele min buyana ko sebe opma ba do yor la ko ja mo waro kishilendo me olu to mata me afara ko kele do ne mo la iko do ni to la ko tala wa mo waro be fana min tani shila olu kishilendo onga ngame yoro madro we cheta min go fara o cheta nunu fana o nani folo o de kira ka saba chanani no ya Abubakar atowede Usman Umar Abubakar Umar Usman Aliyu atuma Abubakar de kira ka saba folo Muhammadu Tale ko fe mim blala islamiyya nya kunyala Abubakar bora san flani kalo to ma fatura foi ma faga kira Muhammadu ka fatuli sonja afom ma ko crise cardiaque o de Abubakar faga Abubakar Sale Umar blaye
Umar nana baara kɛ ni tiɲɛ ladiriya ye ka san 10 ani kɔ kɛ Umar bɔra ye Usman nana ye Umar ye san 10 ani kalo dɔɔni kɛ Usman nana 13 ans et quelque san 13 ni dɔɔni kɛ Usman y'o kɛ o kɔfɛ alimami Aliyu nana san 4 a y'a bɛɛ kɛ jarima kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan tɔɔrɔ ni ɲani ni gɛlɛya la o alimami Aliyu tɔɔrɔ dara ka gɛlɛya dara ka ɲani dara ka o y'a faga k'u fa misiri kɔnɔ Aliyu denw Hasan walima Usaini o fila u ye Usaini a tɔgɔ de Hasan muso bila ja dati bind ashi a ka fura k'a cɛ kɔnɔ Irakikaw de y'a kɛ k'a cɛ janfa ka Hasan faga a tɔ tora Usaini de taara a tɔgɔ de Damasi Yazidu ibn Muawiyata ka dugu la Muawiyata taara ni Usaini ye Damasi Muawiyata ibn Abu Sufyan ka taa ni Usaini ye u taara sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ Muawiyata ye Usaini bunye a y'a karama a y'a valeur fɔ mɔgɔw ye nka ale nana den dɔ sɔrɔ o denkɛ in Muawiyata ka waati ban dɔ a ye Usaini ko fɔ den ye ka Usaini bonya fɔ den ye a ye tile kelen ni su kelen kɛ a bɛ ka kuma den fɛ Usaini ko la i jan don Usaini na maaba don maa ɲuman don olu de ta ye silamɛya ye n'olu ko min n'i y'o i ba n'o la dɔrɔn kafiriyara i m'o sara kana to ka dimi kɔrɔ da a ye fɛn si bɛɛ fɔ a den ye mais a fatulen kɔfɛ a ma jamaden nana fa janfa ka tasuma tugu Usaini na ɲani ni tɔɔrɔ bɛɛ Usaini n'a balimamuso n'a denw a n'a balimakɛ denw n'o Hasanu denw ye u bɔra Damasi dɔw ko Dimas komi larabu ko Damasi mais tubabu ko Dimas larabu ko Dimas mais tubabu ko Damas u bɔra Damasi u y'u ɲɛsin ayiwa Maka ani Madina ma u jigi tigɛlen u nana Madina ka bɔ yen ka taa Maka ka tila ka bɔ yen tuguni Usaini bɔra yen tuguni ka na Maka ka bɔ Maka ka na Madina ka bɔ kira kaburu la ka bɔ Madina ka ɲɛsin Kufa ma Usaini taara janfa Kufa de u taara Usaini faga ye de o ye alimami Aliyu faga ye ka Hasanu faga ye ka Usaini faga ye ka Usaini ka mɔgɔ 77 faga don kelen diinɛ tora sa lembe lamba la diinɛ bi ka ɲagami a bɛ kan ka fereke nafigiw ni fasigiw fɛ waati kɛra silamɛya ɲɛmɔgɔ ayiwa selilaw ɲɛmɔgɔ pour que k'a faamu olu tun bɛ yaala dugu kɔnɔ n'u ye musulman y'i bolo i b'a minɛ la olu bɛ yaala dugu kɔnɔ n'u ye mɔgɔ ye n'i cɛ ka ɲi k'a fɔ nin ye jeune yɛrɛ ye ko plein dɔ k'a cɛ ka ɲi u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i fa pour que kana tɔgɔ sɔrɔ silamɛya ye san caman kɛ o gɛlɛya n'o ɲani kɔnɔ ɲɔgɔnya ɲini diyagoya la ani mɔgɔ faga ni terroriste ni mɔgɔ bagabaga la an tora ten fɔ diinɛ tiɲɛ bɛ kan ka tunu mɔgɔw bolo dɔɔni dɔɔni fo ala sɔnna Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdad alimami a n'a alikadi olu nana kuma la surunya na n y'a tigɛ tigɛ o nana min kɛ o nana datugulen dayɛlɛ ka tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ de bɛ ka nkalon bi Baghdad ɲani ni tɔɔrɔ bɛɛ dara kan u y'a fa nini k'a ba nini k'a kɛ maa si bɛɛ ye mais a kura ni jarabi bɛɛ ye sabu a b'a dɔn lahara bɛ si kuma la surunya na o bɔra yen Sheikh Ahmad Tijani nana Ainamadi o nana datugulen dayɛlɛ ka na ni gundo ye ka na silamɛya dankɛnɛmaya k'a kɛ jogo ni danbe ani laadiriya ye ninnu bɛɛ nana baya de fa mais tɛmɛ kɛra nin bɛɛ kan olu tile bannen kɔ kuma la surunya bolo ma a ɲagaminen k'a fereke Sheikh Ahmadu Mawla Ɲɔrɔ o nana ka na datugulen dayɛlɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye ka nkalon bi ka se bɛɛ kɛ ni tiɲɛ ye nasaraw y'a minɛ ka diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan u ye gɛlɛya bɛɛ da Sheikh Ahmadu kan u ye kaliwaw kɛ k'u b'a faga ka morijuguw ta k'u b'a faga ka dɔmɔjuguw ta k'u b'a faga ka bandiw ka ko si bɛɛ kɛ ka dɛsɛ a la k'a sɔrɔ k'a di faamaw ma ka taa Général Charles de Gaulle France président o de ye capitaine bila ka n'a minɛ capitaine Pitango Bombe ani Michel o capitaine cɛ saba de nana minɛ u ni kɛlɛden caman sɔrɔsiw ni gendarmew ni douaniers u kɛlen ka gulo min f'u k'u halaki kuma la surunya na diinɛ nana fereke k'a ɲagami a ɲagaminen a mana taalen kɔ an ka karamɔgɔba nana a Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara ba Madani den ni ba Sudan den Tamaninkaw den ni Sɛgɛlakaw den Segukaw den ni Maliyɛnw den Jirabokaw den cɛ min nana lafiya datugulen dayɛlɛba a Seyidi Sheikh Sharif Usmani Madani Haidara ale nana datugulen dayɛlɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye ka nkalon bi ka na datugulen dayɛlɛ ka nafigi tɔ tereke dugu la o tɔ tereke tɔ ye karamɔgɔ Haidara neni aw ko a bɛ kuma o la a man ka kuma sabu a tɔ kɛra joli ye o tuma ko in bɛ olu bolo ahlubɛtiw n'a ɲagamina olu de b'a ɲɛnabɔ n'a ɲɛnabɔra an bɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ n'o tɛ n'a ma ɲɛnabɔ an tɛ se ka don dɛ sabu an t'a fereke da dɔn n ko kuranɛ jiginna olu de ka so min yafa ɲini silamɛw fɛ dɔgɔden fila tun bɛ n bolo k'o fɔ waati banna n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye k'a ɲini bɛɛ fɛ inshallah a balimakɛ don Ali Sangare Mali kɔnɔ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la n b'a ɲini Ala fɛ groupe ninnu Ala k'u taa ɲɛfɛ
mais k'a fɔ silamɛ bɛɛ ye groupe ninnu créera ni diinɛ tɔgɔ de an k'an jija an ka diinɛ kow k'a kɔnɔ manamanafɛnw ni batarafɛnw an kana to k'u bila groupe kan groupe bɛɛ n kan bɛ bɛɛ de ma voilà n'o tɛ lahara don an bɛ ɲininka groupe ninnu bɛɛ créer kun n'a créer cogo la ani mun kɛra a kɔnɔ an bɛ ɲininka bɛɛ la o tuma an ka hakili to an ka fɔtaw n'an ka kɛtaw la salamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ